Regardez ce qui va se passer. Ouais, Uruzo, Ça va? Ça va? Basbouete. Bah. Tu es nyama ya clédia. Tu es irisan do be molonga tanya na botire ala kana shap shap. Ah, nga moto kuranya. Voilà. Oh, wa. Nyama ya presele. Komi nkelen tate wa ninga chere taro sankinte. Ah, wa ya che. Me na bunya do akoro fana kaya kono. Ouais, c'est vrai. Ya. Ima nigo. Agara tinna moto be kinya ko. Tiara kana hareng. Yo. Maka dungede. Danam. Aku tuh siri-siri mahon nih. Aku Ni kak kanam. kaki yo. Uruzo. Kwa ba fera ta chitelmano la kwa nga moto gana. Uruzo. Ah. Nin kunkolo manager dɛ. Sanki tɛ bɛ sɔn ka ne jugu. Ne tɛ dɛ. Dollar de y'a fɔ ne ɲɛna marakakan na ko ne k'an ja kaki. Dollar i sɔn o ma. Dollar de y'a fɔ. Donc o ye fɔlɔ ye bi ta ye. Ne tɛ dɛ. E bɛ ne jɛ i ka moto la. Ne tɛ n ba ye dɛ. Dollar de ko ne k'an ja kaki. Ne fana y'i ja. Donc an b'o kɛ ɲɔgɔn na. N b'o kɛ dɛ. Dollar de y'a fɔ. Dollar don tɛ wele dɔn na koyi. Ay ni don kun bɛ wele don na san b'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ wɛrɛ min tɛ yan. Mais merci n bɛ taa kana. De rien. N'a kɛra cogo min na après an b'a kuma. Merci. Nigo. Cɛ a ka ne ka travail nafa. Cɛ sunɔ cɛ. Uruzo an to fɔ. Ne ma fɛn fɔ. Oh my God.